b'a ɲini ala fɛ ala kɛ bi kɛ don barikama ye pour que ko in yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ mais yanni an ka don kuma kɔnɔ n bɛ foli lase monsieur le maire ma parce que an y'a wele Sanafara kungo la tuma o tuma parce que depuis groupe in ma sigi n sera a ma n y'a fɔ a ɲɛna n ko vraiment Moro i ye an ka maire ye mais i bɛ Sanafara de k'i jilaja an ka se ka nin ko lase ɲɛfɛ n ko bon n ko an m'a ko lase politique sira fɛ mais pour le moment an ka taa pour que Sanafara fana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ sanfɛ ko caman na a ko ko n'an bɛ ko la k'a b'an dɛmɛ a la bon an bɛ taa fɛ yen diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na a y'an dɛmɛ a la donc n b'a ɲini ala fɛ halisa ala k'a to an ye n'an bɔr'o la an bɛ se dugutigi fɛ yen parce que a ko daminɛ fana ka se bi ma su fara tile kan PGB k'an dɛmɛ an dugutigi fɛn fɛn wele n'an sera ale ma a bɛ na ni tɔw bɛɛ hali bi n'an ko k'u bɛɛ ka na a tun bɛ na n'u bɛɛ donc an bɛ foli lase PG yɛrɛ ma ka se organisation ma vraiment su fara tile kan y'a yɛrɛ crédit min tiɲɛ nin ko la an b'a fɔ a la a ka wuli ka jɔ la ka se bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase aw ma mais n bɛ don kuma kɔnɔ ka se yɔrɔ min na o ye Sanafara ka ɲɛtaga in de n'o ye ACDS ye ne kɔni bɛ fɛn kelen min ɲini Sanafara fɛ n'o nin ye nin ko daminɛtɔ ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an bolo di ɲɔgɔn ma Sanafara bɛ taa ɲɛ ka se Kati ma même Mali bɛ taa sɔrɔ a la parce que ni mɔgɔ kelen réussi la a bɛ se mɔgɔ caman kɔrɔ dɛ ne b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini Sanafarakaw fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɛn fɛn bɔ fɔ min kɔ an si kana lamɛn an bɛ ɲɛtaga de kɔ quoi ni ɲɛtaga bɛ ka fɔ an ka tugu ɲɛtaga in kɔ min bɛ k'a n'a sigi kɔ an k'a to yen parce que mɔgɔ damadɔw bɛ yan fɛn in bɛ sigi don min na an mɔgɔ 4 ɲɔgɔn don dɔw bɛ yan dɔ tɛ yan mais minnu bɛ yan u b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n k'a ma o y'a sɔrɔ mɔgɔ kelen sigilen bɛ a ko a ma ko vraiment ko ni dɔw bɛ an tu la ko nin ko kan ka se ka taa ɲɛfɛ donc ne kɔni n'o hakilinaw sɔrɔla ko kɔnɔ an ka se ka o lajɛ n b'olu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo parce que i mana mɛn i kelen tɛ se ka ko dilan tuma dɔ la i bɛ se ka kɛ occupation na mais ninnu bɛɛ de bɛ wuli pour que Sanafara ka se ka ɲɔgɔn minɛ ne kɔni b'a dɔn an filɛ ka fɛn fɛn kɛ nin an k'an jilaja ala ka se ka don sababu ɲuman ye n'an n'u ɲɔgɔn cɛ donc ka se mɔgɔ minnu filɛ an kunna nin an k'u dɛmɛ parce que n'o ye transition ye Sanafara ka taa ɲɛ a bɛ transition ko fana b'a la parce que ni dɔw sera ka fɛn dɔw sɔrɔ n'an sera ka baara dɔw kɛ dɔw bɛ se ka place dɔw sɔrɔ n'o ye ɲɛtaga ye parce que n'i bɛ ka taa ɲɛfɛ i bɛ se yɔrɔ la i ma deli ka se yɔrɔ min na don o don donc an k'a lajɛ ka transition dɛmɛ a ka fanga in na o kɔni ye ne hakilina ye n y'a fɔ dugu kɔnɔ n bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ o ye parce que i b'a dɔn bi an kɔni filɛ âge min na ni a ɲɛla an ka avenir bɛ ɲɛ mais n'a tiɲɛna an tɛ se ka foyi kɛ bilen donc an t'a ɲini ala fɛ a ka tiɲɛ an bolo ni kɔni ka kɛ ko daminɛlen ni kana kɛ ko daminɛlen su fara tile kan ni min ye min wele ko min na Sanafara de don an ka taa ni a ye bon objectif wɛrɛw bɛ ɲɛfɛ n'an sera olu ma o don olu fana bɛ fɔ mais bi an bɛ kuma min kan o ye ACDS ka ɲɛtaga de ye ne kɔni b'a ɲini ala fɛ toujours n bɛ ala de ɲini mɔgɔninfin i kana o dɔrɔn lajɛ i ka ala bila ko ɲɛfɛ ko bɛ taa ɲɛfɛ donc an ka Sanafara bila ɲɛfɛ an ka ko bɛɛ la n'an ye Sanafara bila ɲɛfɛ an bɛ gagner donc nin ko bɛ yɔrɔ min na sisan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc kuma ka gɛlɛn mais n bɛ fɛ ka hakɛto ɲini kɛ ala fɛ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ jɛkulu kelen ACDS ka bɔ nin kɔfɛ ka yɔrɔ tɔ ka Kati minɛ ka Bamako minɛ ka diɲɛ fan bɛɛ minɛ pour que ka se ka tɔgɔ di Sanafara ma ne kɔni b'a ɲini ala fɛ ala ka président yɛrɛ bɔ Sanafara ni jɛkulu la voilà donc o de ye ne ka fɛn ye mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan ACDS ka nin activité in kɔnɔ ni mɔgɔw bɛna former a la activité minnu bɛna kɛ activité kuruba minnu bɛ yen quartier kɔnɔ n'a bɛ taa quartier ka yiriwali fɛ n'a bɛna baara k'u kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka a kuncɛ ka ɲɛ n ka foli fɔlɔfɔlɔ bɛ taa monsieur le maire ma Modibo Ouattara
o mana bo ye ɲɛbɛ muso sigilen na an balakaw bɛ n'u tɛ fɛn fɛn la jamana in kɔnɔ bi a ka gɛlɛn ne yɛrɛ activité naani kɛ université la sur le plan national semaine in kɔnɔ a bɛ 3 bɔ musow ka activité la sur les VBG, les violences basées sur le genre. Le mardi, à mardi, nata encore, on a organisé une université là avec les femmes pour activité clé. Donc, on va faire à tirer foyer. Comme on a vu, on a fait l'ibeta Ketaï, ACDSI président. On a fait l'ibeta à tirer foyer. Foli beta organisateur ma minnu sera ka ni fɛn organiser pour que a ka sira sɔrɔ parce que organisation man nɔgɔ ne b'a dɔn min don a ka tɛgɛrɛ fɔ o fɛnɛ ye o bɔlen kɔ denmisɛnnin minnu bɛ yan n'u nana formation in na Sanafara secteur 4 u 13 u y'a fɔ k'u y'a tila o ye o mɔgɔ minnu fɛn fɛn représentant fɛn fɛn bɛ yan foli b'aw ye a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye. O bɔlen kɔ ye n ka foli bɛ taa presse écrite ni presse orale radio n'olu tɛ ko ko la bi olu de bɛ kunnafoniw jɛnsɛn hali an fɛ activité na u bɛna jɛnsɛn mɔgɔw ka bɔ a kalama ko ka ti denmisɛnninw ka daminɛ Sanafara la u sigilen tɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ o fɛnɛ ye ne tɛna discours janba kɛ mais n kɔni b'a ɲini Ala kira fɛ an bɛ sira min kan halisa Ala ka an dɛmɛ a la. Parce que ACDSI ni u y'a créé depuis a ko bɛ daminɛ u sera ma ka taa bonya dan kan ka tila k'an kɛ a président d'honneur ye o ye bonya ye u tila ka an wele ka dugutigilakaw wele ka taa jira an na yan'u ka lancement kɛ an ye dubabu k'u ye n'Ala sɔnna ma dubabu in a tɛ bi donc ne b'a ɲini aw fɛ halisa a ka tigɛrɛ kɔ association ye Ala ka kɛ ɲɛta ye ne bɔra merci k'a fɔ pour que baara in ka ɲa fo an ka décentraliser donc on est à sectoriser en 13 secteurs donc secteur qu'on bɛ ma se yan bi bɛɛ ma se ka yan sɔrɔ bi mais secteur mun bɛ yan o ye cellule dɔ sigira Kadɔkulu la an bɛ yɔrɔ min ko Kadɔkulu o bɛ yan cellule dɔ sigira Médine cellule dɔ sigira Kɔju cellule dɔ sigira zone émetteur dɔ sigira Sanafara c'est-à-dire que a yɔrɔ appellation y'a kɛ Sanafara ye dɔ fana sigira Simofuga ka dɔ sigi Sɔnikɔrɔ ka dɔ sigi zone garage ka dɔ sigi zone pyramide ka dɔ sigi Lɛngɛnkɔrɔ ka dɔ sigi TF 824 ani an sigiɲɔgɔnw ni o ye ATT-Bugu ye dɔ fana kan ka sigi ATT-Bugu la donc o ye cellule 13 in ye donc an sigi o cellule sigilen kɔfɛ comme a présenté an ka cɛkɔrɔbaw la n'an ka mairilakaw la donc an y'a ye maintenant an b'an sigi ka commission dɔw sigi ni o ye commission scientifique ye olu ka fɛn dɔ élaborer commission scientifique in sigilen olu ye mun de ye olu ko fo an ka atelier kɛ an b'a ɲini secteur bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ka gɛlɛya recenser kuranko gɛlɛya de b'anw fɛ yen insécurité de b'anw fɛ yen jiko gɛlɛya de bɛ yen bɛɛ b'i ta recenser ka na an bɛ tilen ka kuma a kan an bɛ tilen an bɛ sigi an bɛ kuma a kan et je tiens à féliciter l'association baara min bɛna kɛ c'est du pur bénévolat de don musaka tɛna di mɔgɔ si ma ko sara bɛɛ nana de parce que Sanafara on porte Sanafara en nous on veut à ce que Sanafara soit développé on veut à ce que Kati soit développé on veut à ce que le Mali soit développé bɛɛ nana o kumu de kama et an y'an ka fila n'an ka dɔrɔmɛ kelen kelen de fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka baara in kɛ donc nous tenons vraiment à nous remercier puisque n'i ye jɛkulu sigi a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔmɛ kun de bɔra kɔlɔn kɔnɔ a tɔ b'a kɔnɔ dɛ donc puisque ni jɛkulu sigira k'a yira fo a ka se ka baara de kɛ donc nous allons techniquement nous allons débattre sur 6 thématiques. D'abord, le premier thème, c'est les infrastructures routières et électriques. Ça, c'est le premier thème. Ensuite, les équipements collectifs. Équipements collectifs, parlant d'équipements collectifs, il y a les mosquées, il y a les marchés, il y a les églises et les espaces verts. Aujourd'hui, nous avons violé. Ensuite, on parlera de l'eau et assainissement et santé. Ensuite, il y a jeunesse et sport. Ensuite, on parlera de l'éducation, art et culture. Et enfin, nous allons parler de la sécurité. Donc, c'est les 6 thématiques qui seront divisées entre les 3 groupes. Et chaque groupe va travailler sans pression. Je dis bien sans pression. En pression, il faut être un clé, un bel diamant. Un clé, un barak, il faut vous la faire. Vous bébé thématique, la traité. Ni ala sona. Ami soko synthèse baké. An yɛrɛ tun y'a laɲini ko nin na mɛ autorité bɛɛ wele
Nous t'avons fait qui dans les, nous t'avons fait quartier là, puisque moi je suis catois, je suis malien tout court. Donc c'est là Bekadien. Mais je pense que mais c'est la première fois qu'une association initie de telles actions. Ni Kabi Alakanda Katia, ni chien follow et kamé. Et vraiment je tire chapeau pour les initiateurs, je les remercie. Et Oudjara président de la Tougoumina, elle s'est engagée. Follow Bekere, puisque le problème c'est quoi ni développement Bekana, il y a des gens qui sont jaloux du développement. Et ça c'est naturel. Mais je pense qu'il faut qu'on soit aussi stratégique, parce qu'aux jeunes nous nous déjouer pour que c'est un objectif atteint. Donc nous ne pouvons pas faire des d'accord flying de fort. Ni comment yoro min jigana tout est fili de dos. Mais je tiens encore une fois de plus de remercier les chefs de quartier, le maire, le président, et je remercie de façon sincère les délégués qui ont fait les déplacements et les personnes d'appui aussi qui sont là. Je vous remercie. Mais faut les blacata anga douti la kauma. Le douti bege kone comme on va faire kumana na ma wosera ma wato wati abi ambe association min ka kene kanye ale do président d'honneur donc ka foli bla katama aka do fra ka chesri kalibi namboro konnana ambe foli bla kata président rema chèque ka kholo vraiment il ka bara non avec aye qu'il faut katla qu'il faut il est ka kuma de do ko kuma ka gelema mais bara de kan roma oui kuma kan ni kuma da ma fa be joro mais ni bara do tout de suite avec manaye amako bol law namboro ko nanna ambe sana fra genouf toute la jeunesse à travers l'association la CDS ya jara il faut ni chesri hein parce que ni ay fembenya do de ba nyefe mimbe takabini ke mimba ka téléphone bo ka mo wolé donc o takabi o be ka ku ela et tout o kedore kama e bu ko ke faso ka nyeta de kama ya donc je ne suis beka foli bu o konana ya no anu tie c'est tout sans fra genou wallahi do ya fa ka kuma na sisan ko ya redo kalima de ko kan ni nyoye katia flo ama fa tuna kede mais a bedam na on de fa ya no anga ka jeunesse fra nyonka kanga muso fra nyonka kanga siku ka akili jaga bo mi ye sans fra ka développement koko nyanyini ne ya chen flo ide ce n'est pas tout là il est de façon très diverse ba tu en fait finalement effort beta éparpillé bon ma faut côté nya kono de mais à koka do donc ni yo jakimne ni me fanga di an yera ma anga kuma ni me fanga di an autorité ma anga wuli kan chesire aw funa krefe baran be se ka nya to mina et qu'après fou parce que n'y a rien fait na yabi presi de ban sakorota de parce que le ba fili mi ke fien fait katara boko be boa kalama jeme boa kalama fone o fone faso jode o nyeta dode namboro konnana musulakaw vraiment en bas fou abe chesri mina vraiment a donné nous il sait qu'on clousri tout chila comme muso teya a konnana ni muso tala dron c'est un échec c'est très clair donc namanya naobea ani genou ka fra on yere kan tege di nyoma ala kama kanga du nyeta de la guerre yera koute poti koute fofoite ko du ka nyeta du aya ba kono ko ka nyeta nyini donc ko tete mo kande woni chesri de nyona et ambe min foka gala ani nyonche ko sebe angla to mo ka do ani nyonche parce que ko de l'antola ko nyetola
dɔw b'a ɲini ko k'a tiɲɛ n'u ma taa mankutujugu dɔ fɔ dɔ kan u bɛ taa dɔ fɔ dɔ kan in fɛ u b'a kɛ tan nin ye wari minɛ fɛ nin bɛ k'a kɛ tan a bɛɛ nkalon an k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ an ko o bɛɛ ka ɲi sa an bɛ ka dugu ka ɲɛta de ɲini c'est tout donc n'a hakilina b'o de n'o sɔrɔla kɔnɔna na walayi Senafara bɛ ɲɔrɔba ta et surtout ne ɲɛ b'an ka jeunes na cogo min na a bɛɛ garabu ka kɛnɛ an y'u ye yan nɔ dans toutes les luttes pour le développement de ce quartier pour le développement des quartiers i bɛ jeunesse y'a ɲɛfɛ a caman bɛ bɔ yan de u bɛ kɛnɛ kan yan tɛna tɔgɔ cité la sinon i bɛna jan dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ i m'a dabɔ a kama bɛɛ wulen bɛ k'i jɔ donc n'a fɔra k'olu ka fara ɲɔgɔn kan Senafara yan k'an ka daminɛ an ka dugu kɔnɔna na fɔlɔ an yɛrɛ ka so kɔnɔna na fɔlɔ sinon kati bɛɛ jɛ de don dɛ association nin ye la CDS la mais i b'a daminɛ ka so kɔnɔna na fɔlɔ o de don donc ne b'a dɔn ne ninnu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa ni dolanci fɛn fɛn faama ninnu ɲɛkɔrɔ Kati yan nɔ a caman bɛ ta dɛ ayiwa an kɔni bɛ min fɔ ka gɛlɛya walayi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition ni an ka dɛmɛ an ka transition dɛmɛ transition tɛ se ka to a bolo ma dɛ a y'a fɔ a ka kuma na dɔ y'a fɔ a ka kuma na n tɛna mɔgɔ ta tɔgɔ ma ko président kan ka bɔ yan de an sigilen don n'a ye président de la République a bɛ bɔ yan kalata fili mana kɛ walayi an bɛɛ bɛ bɔ an bɛ kalata la parti politique ko t'o ye parti politique fɛn min jɔ an ɲɛ an b'a tɔlɔ ka bin c'est très clair an yɛrɛ bɛ dɔ la dɛ mais an bɛ ɲɛta de ɲini jamana de a sɛgɛnna ten sa n'o bɔra an yɛrɛ b'an ta ɲini duguma yan nɔ sokɔnɔna na o ye sokɔnɔna ye o y'a sɔrɔ président bɔra an yɛrɛ fɛ ka ban o sigilen don ka ban fɛn caman sɔrɔla yan an yɛrɛ ka sokɔnɔta an yɛrɛ bɛ bɛn o la yan nɔ an bɛ bɛn o kɔnɔna yan an bɛɛ ka kan la donc n b'a fɛ ka min fɔ kuma na kuma la surunyana n tɛna débat janya kojugu donc an sigilen don espace min kɔnɔ yan nɔ n'o ye quartier ka ɲɛta ye ko ka hakilijagabɔ kɛ ka fɛɛrɛ dɔw sigi ɲɔgɔn kan pour que développement bɛ se ka kɛ nin quartier kɔnɔ cogo min na n'o ye Senafara ye secteur bɛɛ talen don donc k'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛ ɲɛta ye an sigilen nin filɛ nin fɛn kunna nin ye ala ka kɛ fɛn sabatilen ye n'ala sɔnna ma inchallah donc an sigilen don kɛnɛ min ka nin ye ni aw ka jɛn ni ala ka jɛn yɛrɛ ye donc kɛnɛ nin a da yɛlɛla ala k'an bɛɛ sababa ma